Madame, e ma do ko ya e barajia. E tse ki munumunu. Mba don. Ga ebe soro dunan ya ne. Mo ya ne ga dugu de. E bora mi? Bora sugu la an kɛrɛfɛ dugu la. Hali sɔgɔma na ne dun tɛmɛna yan fɛ o. Madame, Jigi, ameni fouye ka tila k'i ka minɛnw lajɛ. Hey, a banna koyi. Ni na kɛ ko kura ye yan. E jɔn de bɛ dugu la ko tɛ ne saran dɔn? Han? Madame, Jigi ban. Jigi an ka taa yen fɛ. Jigi ka bɔ moto sanfɛ. Jigi. Hey, e jɔlen bɛ mun de la yen? Tika ci la. Muso, minɛn foni. Aw tɛna foyi sɔrɔ nin kɔnɔ yuguyugu kɔ koyi. E mun ye tan? A ni sɔgɔma kɔrɔ foyi yan. Muso, an ka don. Eh, Duloki bɔ. mun kɛtɔ don? Ah? N bɛna f'u ye de. Ko k'a f'u ye wa? Mais e bɛ se k'a fɔ k'i bɛ muso ladon yan cogo di ko ka tila k'a fɔ k'i b'o f'u ye? Chef de ko k'a f'u ye. Mais ni chef ko k'e k'a f'u ye o, e de ka baara ye muso f'u ye a sanata bɛ min? N t'a yɔrɔ dɔn. Duloki bɔ. Ka duloki jumɛn bɔ? N'an ka taa. Kɛnɛma! Hei! A kɛra cogo di? Mun kɛra? An muso de don, n bɛ taa n'a ye. E de bɛna anw ka baara f'anw yan. Kɛnɛma! N tɛ bɔ koyi. I ka bɔ! N tɛ bɔ. Ko kɛnɛma! N ka muso de don, n tɛ bɔ. Ayi, an bila. N tɛ bɔ koyi. Daga n bila. Kɛnɛma! A kɛra cogo di? Mun de bɛ yan? Chef, Buna tɛ yan. Komu? Ko f'a ka muso f'u ye diyagoya. Ka muso f'u ye yan? E delila ka sɔrɔsi kɛ ye ka muso f'u ye yan? Sergent Sarata bɛ min? K'a ti yan. Bi ta ko bi ta ɲɛ. Cɛ ka cɛ f'u ye, muso ka muso f'u ye. N sɔrɔ n ka bureau la. I teliya! Ne mun mangan ye? N ka soutien nɛgɛ de don koyi. I m'a dɔn e farikolo in ka ɲi. Situlu de bɛ nin kɛ yan. Awɔ kɛ. Ne bɛ mun situlu dɔrɔn de. N terinin kana fama ma bilen dɛ. N'Ala sɔnna ma. I kana nin ka situlu y'i fɛ. Awɔ. N yɛrɛ Kana de fama ma dɛ. Badara, u ka fɔlen na nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye. U ko ten. Fulakɛ, i ka misiw ye tiɲɛni min kɛ, i b'a sara. I y'a mɛn wa? I ka kan ka sara. Bi bi in na manakun wɛrɛ foyi tɛ musow la n'u ka nakɔ in tɛ. O ka fɔ a ye dɛ. I bɛ se ka taa. A kɛra di?
I bisimila. A kɛra di? Dugutigi. Ni ma wuli k'i jɔ. Ne yɛrɛ de ɲɛ y'a ye. Surasiw bɛ ka bin dugu in muso dɔ kan. E ko mun? Dugu in muso dɔ? Dugu in muso dɔ. I b'a dɔn wa? A kana kɛ ne muso ye dɛ. N'a kɛra ne muso ye su bɛ bɔ bi. E ka sabali sa. Ne kɔni fɛ siga bɛ nin kuma na dɛ. E bɛ mun kalama nin ko la? E yɛrɛ de y'a ye. N yɛrɛ ɲɛ. I dalen don a la. Ne y'a sɔrɔ nin waleya kɛra. A ma bɛn dɛ. A ma bɛn waati bɛn. Kabini maa ninnu sigi kuma an kun siranna fɛn min ye o de filɛ nin ye. Nka ne kɔni bɛ fu siri n ta da la. A bɛ dan ne ta nin ma. E ka sabali sa. E ka sabali. N bɛna to ka ɲɛmɔgɔ fɛ yen k'a kuma ɲɔgɔn ya. A tɛ kɛ n kɔ. E ka taa so. N bɛ maa sɔrɔ mun bɛ taa n bilasira. A kɛra cogo di? Mun kɛra dugu la? E de kan k'a fɔ ne na min kɛra. E bɛ se k'i jɔ i sɔn na wa? I diyaɲɛ ko kun tɛ wa? Maa minnu bali. Ba, e bɛ ka filɛ min ye o tɛ koyi. Surasimuso dɔ de m'a sɛgɛsɛgɛ mɛ a ma ka fini bɔ a la dɛ. O ye mɔgɔw ka kuma de ye. E bɛ mun kalama nin ko la? Maa de y'a fɔ ne ɲɛna. Mansini dɔ de bɛ to sɔn ka k'u bolo. U b'o da mɔgɔ fari la n'a sɔrɔ fɛn dogolen t'i bolo. I tun ko k'u ka tante min monter musow ka foyi kama. U bɛ kan k'o baaraw de kɛ tan. Chef, dunanw kun b'an kan dɛ. Dugutigi n'a ka conseil. A n'an cɛ sugu ye. Les chaises. Dugutigi. Somɔgɔw bɛ di? Aw tuna an ka bi dɛ, ko na ka di. D'accord. Aw bisimila. A n'an ji ye. A ka ɲi. Dugutigi, aw tɛ ji min? Ayi, a ka ɲi. D'accord. I n'i ka mɔgɔw ka nali diyara n ye bi kosɛbɛ. Mais dugutigi tun b'a fɔ dɔrɔn an yɛrɛ tun b'i sɔrɔ yen. Nali tɛ baasi ye koyi. Nka waleya dɔ de kɛra sɔgɔmada in na. O de y'an bila ka na. Ayiwa, kuma b'aw bolo. Kuma b'i bolo. Dugu kamalen dɔ taara fɔ an ɲɛna sɔgɔmada in na ko sɔrɔsiw binna an ka. Ko sɔrɔsiw y'an ka dugu muso dɔ ka fini bɔ a la ka tila ka bin a kan. Ka bin muso kan anw bara yan o tɛ se ka kɛ. Nka n hakili b'a la sɔgɔmada in na waleya dɔ tun kɛra muso in burumuso min tun b'a la a y'a to an sigara la. Donc an ka sɔrɔsikɛ dɔ de tun y'a ɲini k'a bɛ a f'u ye nka laban na hakili la muso de y'a f'u ye. Awɔ, sergent Sanata de labanna ka muso in f'u ye nka seere min nana ko lajɛ foyi bɛ kɛ kuma min o y'a sɔrɔ ale taara. A ye sergent Sanata wele ka na. Sanata! Sergent Sanata. Chef bɛ k'i wele. Ne. Oui, chef. Repos. E de ye muso in f'u ye sɔgɔmada in na. Oui, ne de y'a f'i ye. N y'a f'i ye, n ma foyi sɔrɔ a bolo. Ayiwa, dugutigi n'a ka maaw nalen don. Kuma dɔ b'u da kɔnɔ, n ma kuma min faamu kosɛbɛ. U ko k'an ka sɔrɔsikɛ dɔ binna u ka dugu muso dɔ kan sɔgɔmada in na. Ne de y'a f'i ye, hali cɛ kun tɛ yen nɔ yɛrɛ. Ne kelen de y'a f'i ye. A ko k'a bɛna situlu di ne ma yɛrɛ, an kɛra teri ye yɛrɛ. Ayiwa, dugutigi, aw tulo bɛ kɔrɔfɔ la. Y'a mɛn. Ayiwa, ko n'aw yafara an ma. E yɛrɛ ye jɔn ye? Ne ye dugu in musow ka ɲɛmaa ye. Dugutigi, sisan kɔni an bɛ nin ko in kɛ ji bɔnni ye.
ayiwa kibaruya duman bɛ ne fana bolo ka ɲɛsin aw ma ni o fana ye anw ka ɲɛmaaba ka nali ye anw bɛ dugu o dugu la an bɛ yen dugudenw lakanani de kama ani ka se ka dɛmɛ don u ma ayiwa musow ka ɲɛmaa sɔrɔlen yan bi o yɛrɛ bɛ ne dɛmɛ n ka baara la kosɛbɛ parce que an ka ɲɛmaa a ka dɛmɛ dɔ bɛ ka ɲɛsin musow ka coopératives ma a bɛna don juma a bɛna sini ɲɛmaa i bɛ sira d'aw ma barisa ani kunbɛnni ka kan kosɛbɛ an bɛ taa labɛn sabati walasa ka ɲɛmaaba in nali labɛn ko ɲuman n'Ala sɔnna ma o bɛ bɛn ko di o bɛ bɛn d'accord Ani baraji voilà merci beaucoup nin ko ninnu de ka ɲi ka tɛmɛ voilà i ɲɛ bɛ yɔrɔ in na voilà an bɛ ka yan labɛn musow ka sɛgɛsɛgɛli de kama cɛ tɛ muso sɛgɛsɛgɛ o ye ko ɲumanba ye ko di d'accord ala ka taa an ka bila musow dɛmɛ ko ɲuman ko la nin bɛɛ ye musow bolo nɔ ye an bɛ baara la yan nɔ ni jiko yɛrɛ tɛ min b'an na dugutigi musow ye baara kɛ musow ni dɛmɛ ka kan dugutigi musow ye baara kɛ baara ɲɛna ɲɛna dugutigi e kana an ka fɛrɛ an ka laɲini n'a tɛmɛna